olu ka bɛn ni ko in ye sabula olu b'a kuma mɛn nka ni olu siɲɛ fɔlɔ ka bɛn n'a ye minɛn ninnu na sa fɔ ma ko infanteri minɛnw b'a la fala ye blindéw olu fana b'a la min ye voiture de reconnaissance ni tactique soutien ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la min ye tile ni funteni waati ninnu o mɔbili mu kɛrɛnkɛrɛnnenw olu fana bɛ ko in kɔnɔna na sa kɔnfɔ kɔni a nana tɛmɛ maaw la fala ye k'i kunda Kati sira kan nin waati kɔnɔ a y'a sɔrɔ sa e kɔni ka maaw caman ma se ka taa nin kunbɛli la dɛ Isaka Kone ale ma se k'a ka nisɔndiya dogo fiyewu fo ji cira a ɲɛ kan ko ja ko mɔgɔw bɛ kuma min fɔ olu ka gɛrɛnna ko tiɲɛ don koyi ko ale yɛrɛ ye mɔbili min ye a b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ kɔrɔlen nin kura yɛrɛ ye ale yɛrɛ tun bɛ maa caman sɔsɔ gɛrɛn na nka bita in kɛra a yɛrɛ ɲɛna o y'a sɔrɔ a n'a furumuso bɛ ɲɔgɔn fɛ olu kun bɔtɔ don maa fo seli hukumu kɔnɔna fala ye ko ka ɲɛmaaw fo wulikajɔ ni cɛsiri la Bamanjɔrɔ ni ka wale kaba k'u daga bɛ se ka bɔ an la ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye ko armée k'a ka taa ni baara ye yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min ni minɛn minnu filɛ nin fala ye nin caman bɛna na sansalama ka taa jamana kɔnɔna na kuma tɛ kankuraw bɛ ka jɔ cogo min minɛn bɛna na cogo min a bɛna na tila ka taa o cogoya kelen na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogo min kiiri min tun bɛ sen na ni a kalo 3 ye nin ye fala ye a kun cɛra bi pewu maa 18 min nɔ minɛna u bɛɛ lajɛlen y'u ta ni u bila dɔn kiiri tigilamaw bolo min ye magistrat Samba Tamura ye fala ye a ko sa ko bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ ntɛnɛn kɔ sorolandonbaw n'o ye maa nɔ minɛlenw ka sorolandonbaw ye fala ye olu u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye min ye procureur yɛrɛ ye n'o o ye Agisa ye ale fana y'a seko bɛɛ kɛ ministère public fara jamana ka comptabilité de l'État ka fala ye paramutu ni ale ye baarakɛ jɛkulu ye ale bɛ mɔbiliw ni wolomasiri tabaw ka minɛnw feere ka bɔ Afrique du Sud kaw fɛ ani Embraer n'o fana bɛ pankuruw feere ka bɔ Brésil kaw fɛ fala ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen lɛtiri ciraw ma k'u bɛɛ lajɛlen lamɛn jamana yɛrɛ kɔnɔna maa maa bɛ sa ko o kɔni u bolo sera ka da o kan o kɔfɛ min ye kiiri in kɛlen ka kalo 3 sɔrɔ bi mars kalo tile 27 san 2026 ko min ye jaabi binna fala ye tribunal ko sa ko Bubu Sise n'a nɔw ka taa se cɛman Iber Kulubali ma Mamadu Igor Jara min ye Babaliba ye Mamadu Lamini Jakite k'olu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛnen don k'u sera jamana wari ma min ye faso wari ye k'u y'a ndaraki ka taa n'a ye sugubulon fɛ sugubulon min ni o ɲɛma don a la a wari don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ma dɔn hukumu kelen fana kɔnɔna na sa yaasa ka se ka nɔminɛlikɛw la k'olu na san 20 kaso datugulen kɛ fala ye ko foyi tɛ bɔ a la sabula u ka kiiri yɛrɛ kɛra k'a sɔrɔ olu tɛ yen n'olu ta juguyara kosɛbɛ a yɛrɛ la sa k'a fɔ min ye kiiri tigilamaw ye u ko ko kabini octobre kalo san 2022 min ye nin ko in ye a tibitaba tun bɛ senna ko ye tribunali ale yɛrɛ kun y'i kantigɛda yira tuma caman nka a nana ye k'a fɔ a ti ɲɛ min kɔ fo kiiri de ka sigi sen kan jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki o la sa maa mun bɛ yen n'o ye Cɛnan Kulubali ye min ye Bɛnba Musa Keyita ye Sulemani Bamba Abdul Wahabu Ture ka taa se min ye Mustafa Darabo ma ani Alu Berete fala ye k'olu ta ye u kelen bɛɛ lajɛlen san 7 kaso maa minnu bɛ yen n'olu jabajara ko in kɛnɛ ka fala ye o ye Mamadu Nampala Tarawele ye Nuhun Dabitaw Bugadali Ba Mamuru Togo Mahamani Ture Aminata Do ale ni Mahamadu Kone k'olu kɔni olu sema ye foyi la a kun fɔra k'u ye ŋanamu kɛ ka jamana wari ka nafolo ŋanamu k'a dun k'olu sen tɛ o la nka min ye bayɛlɛmali ye ka wari yɛrɛ musaka bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka ŋanamu k'a bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɛma sɔrɔ a la fiyewu k'o ye Bubu Sise ye Cɛman Iber Kulubali Mamadu Igor Jara Cɛnan Kulubali Babaliba min ye Mamadu Lamini Jakite Bɛnba Musa Keyita Sulemani Bamba Abdul Wahab Ture Mustafa Darabo Abdou Berete ko olu de kɔni sa ko min ye nɔminɛli kɔfɛ fala ye sefa wari miliyari 3 miliyɔn 747 k'u kan ka o sara han sabula wari min bɛ yen n'o ŋanamu na n'o ɲɛma sɔrɔ la fiyewu o bɛ taa se miliyari 11 ma miliyari 2 wɛrɛ fana bɛ yen o kan ka sara jamana ye sabula u ye jamana kumaniya baara in ma k'o ye miliyari 2 ye k'u k'o sara kiiri jaabi min fana bɔlen filɛ nin ye fala ye se b'u bolo maa minnu bɛ yen n'u ma jɛn ni a ye u ka wuli ka se kiiritigɛsoba la min ye cour suprême fala ye nka nin kiiritigɛ in na sira fɛ fala ye n'i taara ye u bɛ se ka dɔ de bɔ i ka ɲɔminɛli kundama na nka u tɛ se k'a fɔ k'i tɛ nɔ minɛ dɛ n delila k'o f'i ye o n ko cour suprême ale ye fɛn 2 de ye n'i taara dugumamɔgɔw ye kiiri tigɛ e ma sɔn i ye weleli kɛ i taara n'a ye cour d'appel la olu ma sɔn olu b'u ɲɛna ta o 2 dɔ la kelen de la kuma tɛ yen o
donc nin sen ta la sariya salen min filɛ nin ye u bɛ se ka dɔ de bɔ a la nka u tɛ se ka fɛn fara a kan walima u b'a to a cogo la ten k'a fɔ k'a kɛra cogo min na k'a ka ɲi nka tile waati kɔni bɛ maa ninnu bolo fala ye fo ka taa se tile 2 ɲɔgɔnna ma baarakɛ don sabula sini baara tigɛ o b'u bolo u ka se ka wuli ka jɔ kɛ kiiri in yɛrɛ hakilila jiginna sa fala ye a dayɛlɛla desanburu kalo tile 22 san 2025 maa 18 sɔrɔdasi ani jamanadenw olu de tun bɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na ministère public ale de y'a jira sa k'u ye dunkojugu ni yuruguyurugu kɛ ka sɛbɛnw ladege ka se ka jamana nafolo labɔ ka ɲɛsin miliyari 11 ma o de ŋanamu na ministère public ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko baara kɛcogo ma ɲɛ min ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye u sanna waati min na sa n'o ye wolomasiri tabaw ka minɛnw ye san 2015 jamana ka musaka a taara sa ka di jɛkulu baarakɛyɔrɔ masa o ye paramuti ye ale ye sudafirikɛnw ka maramafɛn dilayɔrɔ ye ale ni berezilikaw ka avion dilayɔrɔ n'o o ye Embraer ye fala ye kiiri nin ye a bannen pewu min ye yiri feere ye n'o ye dɔgɔ feere fala ye k'a kɛlen don ka kɛ musow ka baaraba ye bankasikaw fɛ yen nin waati in na musow kɔni caman ɲɛsinnen don ale ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka gwadon baaraw kɛ dugu minnu kɔnɔna sa o ye koyitomɔnɔ ye sareya min ye numudama barapiya ale ni sokura ni bankasi kɔnɔna bi muso caman bɛ yen olu y'u wakilu kɛ dɔgɔ ɲini ye fala ye yaasa u bɛ se ka gwadon baaraw kɛ cogo min na k'u boloma yɛlɛma ni a ye tiɲɛ don min ye basigibaliya tun y'a to u ye ko in dabila nka ko tile 2 in na ko wulilen don a fɛ sa ka se ka nin baara ninnu kɛ u bɛ se cogo min na ka denbaya dɛmɛ musow ka dɛmɛli hukumu kɔnɔna na muso minnu bɛ Kulukoro mara la fala ye jɛkulu minnu bɛ olu bolo n'o ye COFF ye ale ye donbolo kɛ musolakaw ye bidonya in yɛrɛ la n'o ye mars kalo tile 27 ye musow bɛ se cogo min na sa k'u yɛrɛ dɛmɛ Kulukoro mara kɔnɔna na waleya in kɛ k'u ye mun ye tigadɛgɛ u k'o dilan ka ɲɛ kosɛbɛ yaasa u yɛrɛ ka se k'u boloma yɛlɛma n'a ye baara in bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ mars kalo ale hukumu kɔnɔna na fala ye i b'a dɔn o y'a sɔrɔ a ma ji min an kun tɛ ji min na fɔlɔ olu y'a to ni sunkalo tɛmɛna tuma min ka sɔrɔ k'u ka donbolo kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye sefa wari 1,000,000 o de donna minɛn na yaasa ninnu ka se ka baara kɛ yafadeli ani ka dusukun saniya kosɛbɛ kerecɛnakaw yorosokaw fɛ muso 580 kerecɛnakaw olu b'o o kɛnɛ ka fala ye min ye muso furulenw ye u y'u wele ka na u jɔyɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na bi na bɛn ni kereya hukumu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kow ye u ka kɛ dusukun fagalaw ye u ka se ka gwadon baaraw kɛ ka ɲɛ yoroso kucala kuri burukina an kɛrɛfɛla la fana fala ye olu bɛɛ lajɛlen wele sa ka na nin baara in kɛ mars kalo tile 23 tɛmɛnen o la sa an bɛ segin an ka kuma fɔlɔ ka fala ye dugu kuma tɛ taji a sera Moti bi ani kucala ka kɛ ni DNCC maaw ye kibaruya minnu d'a ma taji dɔw sera ye jɛkulu min sigilen don sɔngɔko kunna tajiko la fala ye ko esansi ale sɔngɔ 180 ni dɔrɔmɛ 4 litiri kelen 180 ni dɔrɔmɛ 4 litiri kelen min ye gazuwali ye 170 litiri kelen k'a bɛ daminɛ sini e ko k'an tɛ se ka taa sannikɛ su in na u t'a feere ayiwa sɔɔni sisan an ka su na maa welele o ye Mɔkɔnɔ Tarawele ye ale ye fɔlikɛla ye ale ye dɔnkilidala ye seko ni dɔnko maa don an bɛ taa fan fɛ yanni an k'ale ladon. ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn ko sɔrɔ fiyewu cérémonie dégradation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebelebalen ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye Dr Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de gradation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololaden de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa
a defaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko Kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Fanya na cogo min na bi min ye Mɔkɔnɔ Tarawele an ale de bɛna babu bisina ka kɛ ni a ka baara kɛcogo ye a bɛ bɔ yɔrɔ min na dɔnkilida nana cogo min ani mun ni mun b'a fɛ don nataw kɔnɔna na an na baara kɛ o kan Mɔkɔnɔ i ni su an b'a dɔn sa k'a fɔ i yɛrɛ i ye tile filanin kɛ Bamakɔ sa dɛ kori jaralakaw ma si la dɛ u tɛ si la kana siru ɲɛ dɛ kana sira jaralakaw ye i bɛnnakaw don o y'a ko gɛlɛya n bolo n'o tɛ ne tun bɛna Tinbalidaw kan bi ne tun bɛna na n da sago don fuma nka komi mɔgɔw fana kan k'i bɛnkɛ gasi sigi i ni su an bɛ se k'a dɔn e ye jɔn ye i bɔra min i ye dɔnkilida sɔrɔ cogo di wa ɲininka o diyara n ye ne bɔra Kolobo ne ye dɔnkilida daminɛ kabini denmisɛnnin fitinin nka ma se ka san sɔrɔ komi fɔlɔ maakɔrɔbaw denmisɛnnin m'a dɔnkilida daminɛ u tɛ sɔn i ka bɔ kɛnɛ na u tun bɛ siran ni n ye dɔnkilida ni n bɔra so ni nana somɔgɔw bɛ n kɔrɔ fɔ ni n siranna min man kan ka suma nka n'an dara tulonkɛyɔrɔ la n bɛ dɔnkilida n'an dara fɔlikɛyɔrɔ la n bɛ dɔnkilida ni nana n'u y'a dɔn ko n ye dɔnkilida u bɛ n kɔrɔ fɔ somɔgɔw b'i kɔrɔ fɔ faw bɛ n kɔrɔ fɔ ko n k'a dabila munna taabolo de tɛ wa ou bien du baara de tɛ ayi du baara tɛ parce que bamanandugu la a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ u b'a fɔ k'olu ka maa ka kɛ dɔnkilidala ye ko o t'o faamu awɔ mais a waati o y'a sɔrɔ jɔn ni jɔn bɛ dɔnkili da n'olu lakodɔnna kosɛbɛ a waati maakɔrɔba minnu tun bɛ dɔnkilida Naɲinɛ Kɔduguni Ɲibaja Joni Nɛnɛja Sigilu ne yɛrɛ tɛnɛmuso n'a Kɔfilɛ Tarawele Suba olu kɔni tun bɛ dɔnkilida nka ne ma sigiya maakɔrɔba si kɔrɔ dɔ si ko a ye ne kɛ dɔnkilida maa m'i dege ayi a nan'i la ten awɔ nka dɔnkilida in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana i bɛ taa sɔrɔ sisan i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dugu kɔnɔ maa dɔw ka baara don olu lakodɔnnen don k'olu b'a baara kɛ kɔɲɔdonyaw ni jɛma lajɛdonw ni fɛnw na e y'a kɛ cogo di k'a sɔrɔ somaw ma jɛn ni a ye ka se ka to a la n'an kun taara fɔlikɛyɔrɔ la u kun tɛ yen maakɔrɔbaw tɛ yen ne tun bɛ n dogo de k'a da fo ka n'a kɛ sa fadenya donna an ni ɲɔgɔn cɛ i ni jɔnni jaralakaw wa fadenya donna an ni ɲɔgɔn cɛ dugu ye kin fila ɔ npogotigini dɔw tun b'a da fankelen fɛ an ka mɔgɔw sago tɛ olu ko u ka maa dan ma sɔrɔla ka bila a la donc mɔgɔ tun tɛ yen ayi min bɛ se k'u dan dɔnkili la awɔ o tuma ne tun y'i kan fili ko wɛrɛ tun b'a la wa a kɔni bɛ mɔgɔ si wuli ayiwa i ye kɛnɛba jumɛnw sɔrɔ a ka dugu yɛrɛ fanfɛlaw la yen fo ka taa to maaw k'i dɔn u b'i wele i ka taa jamanajɛw la n ye kɛnɛ minnu sɔrɔ an ka dafɛlaw n bɛ fɔli k'olu la ɔ fo ka na se n furuli ma n furulen dɔw taara nɔfɛ cɛ ma sɔn
andara nye foso sumo ko willa nayi ngani ce jina nayi bada na ma jina yi tisradi angoni ye ce nege fakata son asona ma dafela lubina nofe am to kata folni ge mais est-ce qu'il de la ka ye kene baka kene mina fama tumbe be yaro nga ko a bi mo kono biya dara kene min wa bora bla ko bossa ko bossigu o kana bo mo koya mais ma bien ali gade ay mo ke la jere ba du membe dugu re kono ni e re o ken o la ko dona ko sebe na fo be hakli tura mina la jere en veille comme 22 don fait oh o lu bi se ka ke ou bien siri do ya do fe ou bien nyala je belewa do se fe ni tura mo hakli la ere bulu ah vene am do ka kono bugo oh asoro mangani do ngoni mo do ngida ngome do ngida fa mo bi ngaje oh mais ka dongli dan ko nana est-ce ere isra ka kaseti boa ay masaka kaseti boa ay dunga dongli mun me bololo sa ko lu sura la chogori joyo lu sigi ko lu la mo ko boluta mo ta sunya ah ni dongli la no ba suye ba sunya ko feke jalla kanu ne ba sunya ko fe so la de surtout téléphone clé na c'est ça ah wo mais ere jera na yo ka ta wa bien ubata yi ka soro yi rese ma ko tedi ndi ba kalama nzono mata ndi ba kalama mo buga fen soro ala bi de nana ma fen soro ala ba ala ka no ga ya amina awa makono amaro nga fo ko mi ye dongli dai yere bora saga fo adamino manoko makoro ni so kono mo ko ti so mais bi est ce que am se ga fo ye ka dongli dai me ka se ka fen ye fi be se ka balo ala wa mo fen soro ala ba o burshi kon nado fendeu folo burshi na ko ngadi de mo wal no ye chaban soro ala de yala ni feona o ko yolu tawati o tezisa ote alimati fliki wele ka foko na nga nyene je ke furasi ba amolo be denguli ba amolo be konyo ba amolo mo bu wele la e ti fen soro la fana do ni media aya donglu jume be ani ka dongli da be tali ke foli sen jume na bamana foli do wa bara do wa janjigi do wa ou bien mune do anabi bara fo ngi janjigi fo ngume bonyala fo bonyala ngele ini somono be no la wa bamana foli o comme somono de ka foli o de ka tele ka ale fo ka cha an yoruba bamana yoruba fo aywa bi isra ka dongli era wo ki album bo mais ka donglu be la soro to de sisa parce que mo wa kelengele nu de ye adafalen fana te est ce que bi ni be ko fe iye hakli jaga bo ka fe no sigi senga mina i ka donglu i yere se guta ku ulamara ku bla ya sai ka se ka to ka ado ka baraka na ado yiwa ay imo ke folo ka ba dam na fo sisa e ko me ka dongli dati ko ma ga dati imata kene baka ay ima kaseti bo ay ite ka tono soro ala o me ga la ni mu bisu na sa ko me mani si soro mo shi soro i ga la ni mu bisu na ni tira kana fa soro ala ko no kadi ni ala de lola ki ka dongli do be ko kononi ko woy ona na togodi wakila na la togodi korani yagilan nan na chomi dora ne ka yoro la demsanu ba ko na mine aw bito ka demsanu fitinu aw ba akuni mine ta ka mun ko na ni korani tle bijirana ngati di fani ba ma ne sara no ka ngo aba ko na mine waaw ngo aka na jina ka do dia go yala min na feba ngo na fe ngo bala ko bala ngo min na feba mo jami mi bo ko fo do ko mi ko bo do ko mi na yini bo do ko mi furuto bo ana ko na yo bo na rab jaba from ko ne da do nyoro bala ma tin jon solo anya nti goro
kɔnɔni bɛ bolo nka a ma fa fɔlɔ a ba wulali bi a bɛ ka nin bɛɛ fɔ a kunna awɔ a yɔrɔ kɔnɔni kɔnɔ na gansaw a b'a mɛn de a b'a mɛn dɛ saya ka jugu koyi ne sɔrɔla ka na ne nin hakilina ye ka dɔnkili da denmisɛnninw mɛ bi a bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ dɛ a ye sanga sɔrɔ nka hali n t'a dɔn dɔnkili sɛbɛ awɔ kɛ e tulonkɛ dɔnkili de don e yɛrɛ t'a dɔn dɔnkili i b'a dɔn ko sɔrɔsiw ye fana y'a da i ma deli k'a mɛn olu da dɛ ayi n m'a mɛn olu da olu fana y'a da o kɔnɔni kelen kɔni olu y'a da i t'a a da sa an yɛrɛ k'a lamɛn bi su in na jaramuso b'a laminɛ yan a b'a laminɛ kɛ jaramuso i k'a ka di yan a k'a na diya bi su in na sa dɛ mala bɛ ka jaramuso sugu bila a bɛ siran ne ɲɛ o jaramuso yɛrɛ est ce que ale na se ka a b'i laminɛ e ka taa n'a ye an k'a lajɛ a b'i laminɛ kɔnɔni ko koyi kɔnɔni ko wayi kɔnɔni bɛ denmisɛnninw bolo kɔnɔni ko layila mumadala suru la ala ma laban ɲɛna laban wɛrɛ tɛ na jɛni ka ɲimi kɔ tuluninw bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ b'o bɛɛ la kɔgɔninw bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ bɛ nin bɛɛ la najiniw bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ bɛ nin bɛɛ la forotow bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ b'o bɛɛ la jabafura bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ bɛ nin bɛɛ la loriyew bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ bɛ nin bɛɛ la fiyɛ bɛ danni na kɔnɔni ɲɛ bɛ nin bɛɛ la kɔnɔni ko layila mumadala suru la ala ma laban ɲɛna laban wɛrɛ tɛ ne na jɛni ka ɲimi kɔ aw y'a jɛni ka ɲimi de an y'a jira ne a ma kisi nin bɛɛ kɔfɛ a tɛ kisi ne yɛrɛ ɲinɛ nka komi a ko ɲɛ bɛ tulunw ni layiniw ni forodoniw ni jabaninw bɛɛ la daga la ka ban nka aw a hinɛ nana don aw la n'a yɛrɛ ye a b'a dɔn k'a tɛ tila bilen awɔ e ye nin da ten e yɛrɛ bolo e ka yɛrɛ komi yɛrɛ ko k'i ye nin kɔni kɛ ten i ye jumɛn wɛrɛw kɛ ni olu ye e yɛrɛ wasa kosɛbɛ ni bilasirali b'u kɔnɔ ou bien n'a sɔrɔ a bɛ tali kɛ kumakan minnu kan n'i bɛ se k'olu fɔ an ye i ka dɔnkiliw yɛrɛ bɛ tali kɛ mun kan kosɛbɛ ne ka kuma ma nɔgɔ de an bɛ fɛ k'a faamu de parce que n'i bɛ dɔnkili da dɔw b'a fɔ ko karisa ka dɔnkili bɛ maaw ladi dɔw ta bɛ tali kɛ furu kan dɔw ta bɛ tali kɛ u ka degela kan i yɛrɛ bɔra sa ka kɔnɔni min fɔ kɔnɔni kɔni ye aw ka dugu kow ye tɛmɛsenna dɔ ten i m'ale jate yɛrɛ k'a sɔrɔ a dɔnkili dun filɛ nin a filɛ ka sanga sɔrɔ ne ye bi i ka dɔnkili bɛ tali kɛ mun na a kɔnɔnaw la i bɛ mun fɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ an bɛ ladilikanw de fɔ mɔgɔw ye o dɔnkili dɔw bɛ yen n'i y'i sigi k'a lajɛ a bɛ maa ladi a bɛ hakili fana d'i ma a dɔw bɛ tali kɛ mun na guwaso sigi don wa denw ladonni don wa walima sigida ka lafiya de don sigida ka lafiya b'a la denw ladonni b'a la i y'a caman sɛbɛn wa ou bien a b'i kunkolo kɔnɔ de ayi ne m'a sɛbɛn bi est ce que mɔgɔw b'e bolo ne ma kalan ne ma kalan n k'i bi ko dɔn mɔgɔnɔ ne bɛ fɛ k'a faamuya bi komi i ye nin waati bɛɛ kɛ o y'a sɔrɔ i ma kasɛti kɛ halisa i ma kasɛti kɛ i ma don studio kɔnɔ bi est ce que kulu b'i bolo ou bien fɔlikɛlaw b'i bolo i ni minnu bɛ baara kɛ n'o y'a sɔrɔ sisan kɔni aw yɛrɛ y'a daminɛ sa ka se ka dɔ lamara aw yɛrɛ bolokɔrɔ pour que a ka se ka dɔn nin i ta ye nin i ta ye nin i ta ye cogo min parce que dɔnkili fana nafa y'o dɔ y'o ye fɔlikɛlaw bɛ ne bolo sisan an ka fanfɛla fɔlikɛla ka ca kɔɲɔw ka ca ni kɔɲɔw daminɛna u bɛ n'i nɔfɛ n'u nana i nɔfɛ n'i ye fɔlikɛla min wele n'o b'a sɔrɔ i n'o bɛ taa ne bɛ fɔlikɛ maa bɛɛ kun fo n'i tɛ se fɔlikɛ ko la ni fɔlikɛla kelen ye durutilen tɛ ne bolo nka mɔgɔ ma se fɔlikɛ ko la ne bɛ fɔlikɛ i kun e bɛ se ka a tigi bɛ se ka e accompagner mais bi a ka di ye i ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛna na taa ni ye studio kɔnɔ ka i ka kasɛti bɔ au moins dɔnkili dɔw kɔni ka kɛ k'a fɔ ko nin i yɛrɛ b'a minɛ i bolo la wa o ka di n ye n'i y'o maa sɔrɔ o ka di i tɛ wele bila mɔgɔw ma parce que mɔgɔ bɛ se ka ŋaniya ɲumantigi dɔ bɛ se k'i lamɛn bi su in na k'a fɔ nin bɛ yen a bɛ dɔnkili da bamanan dɔnkili caman b'a kɔnɔ a bɛ ladili dɔnkiliw caman da nka a ma deli ka don studio kɔnɔ
a ka dɔnkiliw yɛrɛ taala a yɛrɛ bolo bi parce que ale kɔni bɛ taa kɔɲɔkɛyɔrɔ ni jamanajɛyɔrɔ la k'a da dɔrɔn ka taa a banna. awɔ ne ta y'o ye n da foyi tɛ n bolo foyi maralen tɛ n yɛrɛ bolo. donc ni mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ i ka don studio la o ka di ye. o ka di n ye. ɔ Mala jɔyɔrɔ ye jumɛn ye i ka ko in na sisan ne b'ale nɔfɛ a fana ye jaralaka ye dɛ. a Mala a jɔdaba de b'a la Mala yɛrɛ de ye ne seni ma Mala yɛrɛ de ye ne ɲini ka ne bɔ kɛnɛ kan ka se nin yɔrɔ ninnu na yan ne kun tɛ nin ɲɛdɔn n tɛ sisi dɔn a la nka a y'i jija ka n wɔgɔbɛ jɔ a ko yan ka n bɔ kɛnɛ kan b'o bonyamasegin d'a ma o diyara n ye dɛ. n fana b'a fɔ. awɔ. ayiwa bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ baara o baara kɛ. awɔ. degun b'a la. awɔ. i ye gɛlɛyaba jumɛn sɔrɔ dɔnkilida in na ani i ye degun jumɛn sɔrɔ bi nimisa b'i la a ko la yɛrɛ kosɛbɛ. n ma gɛlɛyaba sɔrɔ n kɔni ma fɛn sɔrɔ a la n'o tɛ o gɛlɛyaba tɛ n kan n ma nafa kɔni sɔrɔ a la bari n'o tɛ gɛlɛya tɛ n kan. sigida la i bɛ wele kɔni. awɔ n bɛ wele yɛrɛ de. mais k'a fɔ k'a ye e de nafa. awɔ. i m'o de sɔrɔ a la. n m'o de sɔrɔ a la. mun nana n'o ye. o tɛ sigida n'a cogo ye sa. sigiyɔrɔ n'a cogo don. awɔ. o tuma i ka Bamakɔ n'a man ca dɛ. a man ca kojugu. kelen kelenni. kelen kelenninw dɔrɔn. awɔ. ayiwa Makɔnɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni musow tɛ a la yalama e yɛrɛ delila ka dɔnkili dɔ da musow la ani kɔrɔ jumɛn b'o la e tun bɛ mun fɔ o dɔnkili kɔnɔ n'an bɛ se k'o dɔn wa. ka dɔnkili da musow la. u bɛ musoya kan degun dɔ min bɛ musow tɔɔrɔ est ce que i bɛ se k'o da i ka dɔnkili la wa parce que musow foyi tɛ kɛ ni musow t'a la. n m'o kalan fɔlɔ. n m'o kalan fɔlɔ. ayi. mais kɔnɔni kɔfɛ i bɛ se ka dɔnkili filanan jumɛn d'an ye pour que an ka se k'a dɔn k'ale kelen t'i bolo. n bɛ se ka min d'a ye. fɔlɔ fɔlɔ ye bara dɔnkili n bɛ se k'o da n yɛrɛ tun bɛ tɔgɔ fɔli kɛ mankani fo kana ɲɛnatigɛ n bɛ to k'o kɛ mɔgɔw kun. o ye jumɛn ye. o maa bɛ sigi la i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don furumuso wolofandani yo i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don furumuso wolofandani yo i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don furumuso balemandani yo i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don furumuso furucɛndani yo i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ baroda caman na i kɔnɔ gannen don furumuso wolodendani yo i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don o maa bɛ sigi la i kɔnɔ gannen don maa kɔni bɛ sigida caman na i kɔnɔ gannen don. nin diyara ni kɔni a bɛ n'a fɔ nin ye tali kɛ i yɛrɛ la dɛ. kɔnɔguwan
ani bɛ sigida caman na a nana cogo di mun y'a to i ye dɔnkili in da kamana gan sisan fa tɛ yen ba tɛ yen balimakɛ tɛ yen hali i bɛ taa barodaw la mɔgɔ bɛ kuma min fɔ mɔgɔ bɛ baro la i tulo t'a mɛn i miiri de bɛ ninnu kan ne fa tɛ yen ba tɛ yen badenkɛ fana fatura i kelen don i kelen don sa kɛ a ye n kelen dɛ ba de y'o mɛnna mais i miiri bɛ taa ninnu na kuma caman a ma furuso kɔni gɛlɛya i bolo ayi a ma gɛlɛya i mɔɲi na wa n cɛ bɛ yen i cɛ bɛ yen den joli den fila den fila ala k'u balo fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni mɔkɔnɔ ye yaasa ɲininkali laban minnu b'an bolo an ka olu sɛmɛ a la yanni an k'a yɛrɛ fana bila ka taa nin bɛɛ la ne ko sigida la yen musojɛkulu ninnu kɔni olu b'i wele tuma bɛɛ olu b'i wele tuma bɛɛ han kɔɲɔ foyi tɛ f'i kɔ aw ka sigida la yen kɔɲɔ si tɛ fɔ n kɔ han barawuli mara bɛɛ awɔ fanakaw t'i wele de fana bɛ n wele olu kɔni ani joyilakaw olu banikɔkaw fana kan ka to k'i wele u bɛ n wele n bɛ taa yen i bɛ taa yen fana awɔ ayiwa donc fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni ɲininkali labanw ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'a fɔ an ɲɛna sa ko bi su in na min ye mɔkɔnɔ tarawele an ni ale de bɛ ɲɔgɔn bolo dɔnkilidala don barawuli mara la kosɛbɛ a dɔnnen don kosɛbɛ ye nka ale ma album de bɔ fɔlɔ album ma bɔ nka a ka dɔnkili bilama morceau kelen bɛ yen kɔni o bɛ maaw bolo fa bɛɛ lajɛlen fɛ ne yɛrɛ kun ɲɛna ko dɔ t'a dɔn a fɔra ne na k'o ta tɛ k'a tigi yɛrɛ bɛ yen f'an yɛrɛ ɲɛ ye ɲɔgɔn ye ne ko nin waati yɛrɛ i bɛ bamakɔ mun y'i se yan mun y'i se bamakɔ yan mɔgɔ malade n se yan malade nana nin ye malade nana nin k'i kana nin waati in baara ninnu kɛ awɔ yalama bi a ka di i ye nin kɔfɛ i ka se ka don studio kɔnɔ ka album bɔ ka se ka kasɛti i ka kasɛti ka se ka bɔ ani i ka dɔnkili minnu bɛ yen u ka se ka dɔw ka se ka to ka mara mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i fana i ye baara dɔ kɛ ka bila ye sini ma sinikɛnɛ ma yaasa ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ wa awɔ ka di n ye ka di i ye kosɛbɛ ayiwa i denw don u bɛ ekɔli la ayi olu furulaw o tuma musomaninw don wa musomanin fila don ala ka furu diya u la amina ayiwa n y'a i ɲininka a la i ma sɔn ka i da don a la kosɛbɛ mɛ n bɛ fɛ k'a faamuya bi furu sigi ani nin baara ye a bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'i bolo cogo di bi hali n'o y'a sɔrɔ daminɛ furukɛ tun ma sɔn a nana ye a sɔnna sisan a bɛ cogo di a sɔnna bi a diyara somɔgɔw yɛrɛ ye bɛɛ jɛna n'a ye sisan musojɛkulu minnu b'aw ka yɔrɔ la i b'olu tɔn dɔw la wa musow ka jɛkulu minnu bɛ yen aw ka sigidaw la i b'o tɔn dɔw la tɔn jɔrilen tɛ anw fɛ yen an bɛ kungo kɔnɔ mɔkɔnɔ e yɛrɛ tɛ foyi ɲɛnama yɛrɛ e tɛ ka foyi o kumana e bɛ yɔrɔ min na i ko n bɛ se ka to ka taa tamani ninnu na dɛ ani basila ninnu n bɛ taa ye
n bɛ taa ye ani buwajɛ awɔ i bɛ t'olu bɛɛ la ne bɛ t'olu bɛɛ la sɛgɛla dun sɛgɛla ayi i tɛ taa ye n ma taa ye i ma taa ye fɔlɔ garana dun awɔ n taara garana i taara garana basilanbugu dun n taara ye o kɔrɔ i ye tamani lamini bɛɛ kɛ sa kɛ n ye caman k'o de la tanba dun ayi ma taa tanba ma taa tanba ba ayi ayiwa e yɛrɛ bolo bi mun yɛrɛ de ka ɲi n'o ka di e b'a fɛ o ka kɛ yaasa i ka se ka ɲɛ sɔrɔ i ka dɔnkilida in na min ka di ne yan n sera ka studio sɔrɔ n bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min o ka di n ye n'o tɛ fɛn tɛ n bolo dɛ i y'o fɔ mɛnɛ awɔ nka ala k'a nɔgɔya an b'a fɔ maaw fana fɛ minnu tulo b'an na ŋaniya ɲumantigiw n'u b'a fɛ ka i lasɔrɔ hali n'u y'anw yɛrɛ wele an bɛ se ka i ni mala min bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye mala jara ye ka se ka mɔgɔw bila u ka se k'i sɔrɔ i nana bamakɔ nin wagati na i ye mun ni mun kɛ ma fɛn foyi yɛrɛ hɛ o tuma e tun bɛ mala fɛ daga sunɔgɔ dɔrɔn na a bɛ mɔgɔ la kɛ mala tɛnɛmuso tɛ ne ye o don a bɛ bila mun na a tɛ se k'i bila foyi la e yɛrɛ kan ka mala bila baara la e yɛrɛ kan ka mala bila baara la ayiwa mala ko ko dɔnkili kelen bɛ yen k'i k'o da an bɛ fɛ i k'o fana da yanni an ka baabu kun cɛ sabula an ka wagati fana bɛ ka se dɔɔnin tɛ baasi ye a ye tɔngaji minɛ sɔgun a sumaya furu koyara muso min na sɔgun di suma a ye tɔngaji minɛ sɔgun a sumaya furu koyara muso min na sɔgun di suma furu bugɔli bere ka jugu ɲɔgɔsi bere ye no kure muso min fɛ sɔgɔni suma furudengɛni wɔlɔ ka jugu burankɛ saya ye no kure muso min fɛ sɔgɔna suma furudenmuso wɔlɔ ka jugu buramuso saya ye no kure muso min fɛ sɔgɔna suma a ye tɔngaji minɛ sɔgun a sumaya furu koyara muso min na sɔgun ti suma o ye tiɲɛ ye mɛnɛ maintenant ni furu koyara muso min na hali furu yɛrɛ tɛ e ko ni maa o maa bɛ baara la n'a ka go i la i sɔnkun bɛ sumaya fiyewu i sɔnkun suma man di dɛ nin waati in na an bɛ an lamɛnbaaw n'an filɛbaa minnu bɛ Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima minnu fana bɛ États-Unis n'u bɛ ka message bila ka na an ma caman bɛ ka ɲininkali bila ka na sisan ko ka olu ɲininkali dɔw k'i la o ye sigida yɛrɛ kɔnɔna na dugu la yen bi yalama i ka kow bɛ cogo di sigida mɔgɔw yɛrɛ fana bolo bi yalama u bɛ k'u janto i la wa u bɛ se k'i dɛmɛ ni fɛn ye i bɛ se ka bɔ tancogo la cogo min na wa ko yalama kow bɛ yen wa o tɛ yen o tɛ yen ɔ kelen fana ye ɲininkali kɛ ko komi i ye fɔli fɔ k'i ma fɔlifɛnw tɔgɔ fɔ a ka di olu ye n'o y'a sɔrɔ sa n'i bɛ dɔnkili da fɔlifɛn ni fɔlifɛn jumɛn bɛ tugu i kɔ ani e yɛrɛ bɛ fɛ ka fɔlifɛn jumɛn ka tugu i kɔ kosɛbɛ n'o ka di i ye k'i ka dɔnkili ka tugu a kɔ fɔlifɛn minnu bɛ ne bolo o ye bari janjigi bari o de bɛ ne bolo bɔnkolo b'a la bari b'a la jime b'a la n'i bɛ dɔnkili da olu de bɛ tugu ka fɔli kɛ a ka di i ye dɔwɛrɛ ka fara olu kan wa ani n ye dɔwɛrɛ sɔrɔ nka dɔ in kɔni ye bamanan ye kɔni ye bamanan fɔli ye ayiwa kelen fana ye ɲininkali kɛ yan ko olu bolo i kan ka se ka se seko ni dɔnko minisiri fana ma ko yalama o miirinaw b'i la wa seko ni dɔnko minisiri fo ni mala taara di ye sa dɛ komi hakilinaw don mɔgɔw de bɛ ka ɲininkali kɛ sisan maa caman tulo b'an na su in na u bɛ diɲɛ maliyɛnw bɛ diɲɛ fan caman yɔrɔ caman na u bɛ ka ɲininkali kɛ wa dɔw fana ko fana k'i ka se ka nimero di i bɛ sɔrɔ nimero min na mala na o d'an ma an na o nimero di pour que olu fana ka se ka i sɔrɔ cogo min na maa caman bɛ k'a fɔ fana ko ka a lajɛ fana ko an yɛrɛ ka to ka i wele sɔn tan hali n'an b'a kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen o bɛ ku i la kɔni jaralakaw tɛna u banamini ayi
an yɛrɛ tɛ wuli n'an ma yɛlɛ o kan o. Han? An na dɔɔnin kɔri o la. I bɛ dɔ f'u ma? N bɛ dɔɔnin kɔri. I bɛ jɔnni kɔri? N bɛ dɔɔnin kɔri u farikolo la. Ha ko o ka y'a ko la dɛ. O bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ. Ne mala ko ka dɔ la a m'a fɔ ka fɛn da jarakaw la. A m'a fɔ ko ka a tɛ sɔn o ma o. K'anw to yan. Ne bɛnnakaw don. I y'o fɔ mɛnɛ. Maa bɛnkɛ de ka di i ye o. O kɔni. O de kosɔn n y'o pasa bɔ. A y'olu pasa da. A ye mala i bɛ se k'a fɔ an k'a sɛbɛn. 75 43 29 93 donc ni maa b'a fɛ ka makɔnɔ sɔrɔ i bɛ 75 43 29 93 ta i bɛ se k'a sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma tɛ minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ ka weleli kɛ k'an ɲininka a lasɔrɔ cogo la sabula denmisɛnnin caman fana bɛ barawulikaw b'a la olu caman b'a la olu yɛrɛ b'a fɔ ko sokurusi minnu bɛ kɛ barawuli k'i bɛ y'olu la. Ayi ne ma y'o la fɔlɔ. Ko sinon k'olu ye ɲɛnajɛ dumanw ye dɛ k'o fana jama ka ca barawuli ye dɛ. Ne bɛ to ka taa barawuli nka ma taa sokurusi na fɔlɔ. Ma taa sokurusi la fɔlɔ. Marifin ta ɲina. Marifin ta. Ma t'o la fɔlɔ. E yɛrɛ bɛ marifin dɔn nin ko k'ale tɛ marifin dɔn. Nka technicien ye. Ne bɛ marifin dɔn. Nkorongofin k'ale t'a dɔn. Ne b'a dɔn hali mun y'a kɔrɔkɛ dɔn. Mori Njayi. Ne ni Mori Njayi. Min fatura. Ne n'o tun bɛ taama. Ani Siri Fumaba. Siri tiɲɛ yɛrɛ la i ye barawulika yɛrɛ ye. Ayiwa Makɔnɔ. An ye dɔ kɛ baabu la su in na. Ni welekan min b'i bolo ani i b'a fɛ k'i kan fili fiɲɛ na ne kɔni bɛ micro t'i bolo i k'a tɔ bɛɛ lajɛlen dafa sa. Ni folikan min b'i bolo ani waleɲumandɔnkan min bɛ yen i bɛ se k'olu fɔ ani n'i b'a fɛ ka dɔnkili laban min fana da an ka baro cɛw kan a bɛɛ b'i bolo sisan. Folikan min bɛ ne bolo ne b'a yɛrɛ fɔ. Ani cɛ ani baraji ala k'a bolo mɛn a ka baara la ka mala fo ani cɛ ani baraji a ye mɔgɔ kɛnɛ kan ko diyara n ye a bɛnna ma a ma bonya ma dɛ a bɛnna ma sabu ni fɛn bonyana ma tɛ s'a kɔrɔ o b'i tɔɔrɔ awɔ a bɛnna ma yɛrɛ de ko a jara ala k'a yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la k'a kɛ ɲɛtaa fɛn ye ala ka n'a segin kɔfɛ ala k'an sigi nin ɲɔgɔn na caman kɛnɛ kan jarakala dutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra suba dutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra ɲɔla dutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra sɛmana dutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra garana dutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra sigidla dugutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra jarakala dugutigi sengo ma ɲɔkala tulu kɛra sɔ la damu da bɔra jaraka ye naloma ye jaraka bɛ muso sɔrɔ k'o kɛ ka bɔli sɔn. U b'o kɛ ayiwa Makɔnɔ i ka kuma kuncɛ kuma fɔ an ka baabu wuli o kan. Ma fɔ sa foli ma kɛ yan. Foli kɛra kɛ i bɛ se k'i ka kuma kuncɛ kuma fana fɔ i bɔ kuma na ni kuma jumɛn ye. Jarakaw pasa in kɔ ma wɛrɛ. Foyi tɛ yen tuguni. Foyi tɛ yen bilen. I Tarawele. An b'a fɔ ɲini cɛ ni baraji i nana ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi su in na a diyara n ye a bɛnna ma Falaye Keyita ale tun bɛ choix kɔlɛ la k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na min ye Jani ye sa sini kunnafoni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye an b'a fɔ san ko k'an bɛn waati wɛrɛ Mala Jara an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye Makɔnɔ ye n'a b'a fɛ k'a sɔrɔ a ka nɛgɛjuru sira ye 75 43 29 93 ye n'a y'o ta dɔrɔn a b'a sɔrɔ yaasa a b'a fɛ ka baara min kɛ n'a ye walima ni miirina minnu b'aw la ka se k'a dɛmɛ cogo min na a bɛ se k'o k'a ye cogo min na a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do